si gɛlɛya min y'an kan nɔgɔ ko gɛlɛya b'an kan tiɲɛ yɛrɛ la sɛnɛko kɔni nɔgɔ ko gɛlɛya y'an kan min ma an walan tɛ kɔɔri da o nɔgɔ tɛ an bolo ye n'o tɛ nɔgɔ b'an bolo nin ma nin kɔɔri falen de k'an bolo an t'a laɲini kɛ nɔgɔ na baasi wɛrɛ kɔni t'an bolo yan kɔ nɔgɔ ka na ka s'an ma a sama ni nɔgɔ t'an bolo an bɛ se ka mun kɛ mɔgɔw kamana gannen don kosɛbɛ ɲinan sɛnɛ taabolo la paseke fɛn min kan ka kɛ sɛnɛ tagafɛnw ye n'o ye kɔɔrifuraw ni angɛrɛw ni fɛnw ye olu ma se ka lasɔrɔ kosɛbɛ o gɛlɛyaba de bɛ sigida mɔgɔw da la kosɛbɛ an bɛ kɔɔri sɛnɛ an bɛ ɲɔ sɛnɛ an bɛ kabaw sɛnɛ tiɲɛ na ɲinan an ma minɛn bɛɛ sɔrɔ an ma minɛn bɛɛ sɔrɔ an ka kɔɔri kɔrɔ min bɛ di an ka mɔgɔw ma sisan caman yɛrɛ b'a dɔn b'a la k'a ɲini k'a san an ka laɲini ye nɔgɔ minnu dɔrɔn an ye nɔgɔ minnu laɲini kɛ ɲinan caman yɛrɛ b'a la o bɔra a la parce que a bɛ komi an ka hɛkitariw an y'u ka hɛkitari laɲini caman bɔra o hɛkitariw la nɔgɔ n'a sɔrɔ cogo fɛ vraiment an ka laɲini ye fɛn min ye ma satisfait o laɲini kosɛbɛ sɛnɛ kun kan jamana ma nɔgɔ ma bila ka na nɔgɔ nana mais nani a ti jabɔ c'est largement suffisant ayiwa an bɛ laɲini min kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ an ka jamana in basilen don sɛnɛ de kan an bɛ burusi kɔnɔ an ka baara ɲɛsinnen bɛ sɛnɛ de ma an bɛ fɛn sɔrɔ sɛnɛ de la kun ka d'an ye an ka sɛnɛkɛfɛnw an mago bɛ laɲini minnu na u sɔrɔ k'u hakɛ sɔrɔ ka kɛ yanni an ka waati ɲinini u bɛ sɛnɛ yiriwa an bolo u bɛ an yɛrɛ ka laɲini sɛnɛ